Bamako ana lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fɛ k'ale ka fɔ sɔgɔma ko radio Mandi la n'a radio fréquence 93.8 kunnafoni a gɔnima sanuma bɛ di maa min fɛ Yusu Kɔnɛ Yusufa Keriba Samakɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awo Tarawele nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛ ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a na bɛ dɛsɛ Keriba Yusufa ni sɔgɔma a b'a ni sɔgɔma olu baasi tɛ an bɛ Ala fo ka barikada kan ye kɛnɛ sɔrɔ awɔ ka bɛɛ lajɛlen bisimila kɛn yɛrɛ radio sabanan min n'ale sigira Mali kɔnɔ o de kunkan don ko bɛɛ lajɛlen bisimila an ka bi sɔgɔma kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ awɔ siga t'a la radio fréquence 93.8 Keriba fasiri bisimila minnu d'a ma awɔ an ka jabaranin sanfɛ an yɛrɛ ka wulikajɔ kɛra minnu seere ye ani an ka jabaranin sanfɛ ninnu ye kunnafoni an bɛna da don min na ka walawala dɔɔni dɔɔni lemana k'u ka ta sɔrɔ a kɔnɔ badabada Keriba an bɛ dugawu k'an ka jamanaba in ye Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo ninnu sago jugu sago Ala ka an ka jamana in kɛ a jugu sago ye koyi jugu sagoya man ɲi Keriba Samakɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi sɔgɔmada in na an ka mori bɛ jaabi politicien musulman a sɛgɛnnen don fɔlɔ a tun taara taama la ni Ala sɔnna a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan siga si t'a la o la sa bi sɔgɔmada in na an ye bila maa min ma o de Usumani Hula Mayiga dugukolo ko min ye k'a dɔn k'a fɔ commune trois kɔnɔ ni ka taa se Sirakɔrɔ Donzi Keriba a sigibagaw a ɲɛdɔnna sisan ko ye lajɛ belebele an y'ale kɛ lajɛ min kɔnɔna la an y'a dɔn k'a fɔ sigibagaw maakura nalen commune kɔnɔ olu de bɛ ka janfa don commune kɔnɔ dugukolo ko la bi maakura nalen o tɛ dunan kotigiw ye sa n'Ala sɔnna an b'a walawala bi lemana bɛ sɔrɔ a la Keriba waati bɛɛ b'i bolo ɲɛsin dɔ la i b'i bolo ɲɛsin dɔ la tiɲɛ kɔni n'ale bɔra a b'a balo ka bɔ yen kosɛbɛ Keriba Sirakɔrɔ Donzi a tiɲɛ bɛ ka na dɔɔni ni Ala sɔnna an b'a walawala siga si t'a la Keriba Samakɛ Awo Tarawele i bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa ka na Keriba Samakɛ Isufa Kone fasiri bisimila n bɛ bolo bin ka cu o bɛ bɛn sɔ bi Bamako a ka bi sɔgɔmada in na bɔli fasiri sɛbɛnba o de ye i ka dɔn Mayimuna Dunbiya a y'a bolo ɲɛsin koyi Dunbiya muso a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko furukufurukuba a bɛ jamana in anw ka Maliba ani i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO cɛ koyi CEDEAO min n'ale ye jɛkulu ye jɛkulu min n'a bɛ farafinna gunnakun kan na wa ni Mali yɛrɛ n'ale b'a kɔnɔ a cɛsirilen don a la kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ a y'a sɔrɔ Dasɔn mana koyi Dasɔn mana min n'o bɔra Gana ɲanw fan bɛɛ Gana n'ale ye jamana ye awa i ka dɔn k'a fɔ jamana min ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO awa a présidente a b'ale bolo bi koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ Gana jamanatigi ye a yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ni ka tɛmɛ an ka jamana in kɔnɔ Maliba kɔnɔ Keriba ka na a lajɛ kow bɛ cogo min na transition n'o ye cɛmancɛ fanga ye fanga bɛ minɛliw bolo cogo min ka na o lajɛ sigi ka fɔ a y'o bolo da yan kosɛbɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ président transition Asimi Goyita ye Keriba k'u ye sigi ka fɔ u bolo da awa u ye ɲɔgɔn ye kosɛbɛ koyi Keriba awa ko i ka dɔn k'a fɔ Gana jamana ɲɛmaa awa a y'i bolo ko o la koyi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO ye bi k'i joona a y'o bila ka CEDEAO maaw président k'olu ɲɔgɔnma don Keriba aw chef de l'État a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ koyi Keriba min ye i ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 7 an ka joona an ka soni extraordinaire dɔ kɛ koyi o ye sigi ka fɔ joona ye sigi ka fɔ joona min n'ale bɛ tali kɛ Mali ani Laginɛ olu bunnakun kan bi sabula waleya min bɛ olu bara bi a k'i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO jɛkulu kɔnɔ o ye fɛn min n'an tɛ se k'an sigi k'a lajɛ ten koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min dimanche nata ye a ko novembre a kan ka bɛn o ma koyi a ko min ye Gana jamana ɲɛmaa ye Keriba ko joona koyi min ye Maliba in ye Keriba ko waleya dɔw bɛ jamana kɔnɔ bi
a k'i ka ka fɔ ko o nana ko kura ye waleyaw kɔnɔ ko ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Bamakɔ ye bi a ko Bamakɔ k'ale kɛlen don ka i ka ka fɔ wuli ka jɔ bila joona joona awɔ ni olu ka lasigiden ye n'o ye CEDEAO ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ n'o ye Amidu Moli ye n'u ka i ka ka fɔ gbɛni da ira o la koyi ko jamana in bila a ko kɛra waleya bi waleya min i ka ka fɔ chef d'État n'o ye CEDEAO ale jamana ɲɛmaaw ye kɛlɛba k'u bɛna ayiwa wuli ka jɔ kɛ joona joona awa labɛnba k'o sabati koyi min ye novembre kalo tile 7 ye kɛlɛba o sigi ka fɔ kɔnɔna la a ko min i ka ka fɔ CEDEAO ye a bɛna kantigɛ da yira jamana in na koyi min ye Maliba ye awa CEDEAO fana jɛkulu don sariyaw de b'a kɔnɔ n'a ma y'i bolo bila sɛbɛn na k'i bɛ CEDEAO kɔ kɛlɛba ko sariyaw b'a kɔnɔ olu sariyaw kan ka bato le koyi jagoya ye olu batoli ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o sariya minnu ayiwa i ka ka fɔ olu jɛlen don Mali bolo a ko CEDEAO k'i ka u ka cɛ gɛrɛ yɔrɔ kɔ n'u ka lasigiden ye Amidu Moli a kɛlɛba k'i ka ka fɔ k'u sɔnni da o kan kosɛbɛ koyi sɔnni min bɛ da o kan o de i ka ka fɔ ayiwa i ka ka fɔ min sɔnni ɲɛ tugu a kan kɛlɛba k'u ɲɛ yɛlɛ a bɛɛ lajɛlen kan koyi Maliba ko don o n'i y'a ta k'a lajɛ waleya min kɛra min a k'i ka ka fɔ ka tugubugu a n'a ko bɛ CEDEAO la koyi a ko bi min ye CEDEAO ye kɛlɛba k'u bɛna dɔ fara u ka sanction kan koyi i ka taa la ka ɲɛsin an ka jamanaba in ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Union africaine ye kɛlɛba u ka sanction bɛ yen nɔ communauté internationale olu ye k'u jɔ Faransifinw olu ye k'u jɔ jamana in kɔfɛ a wa n'a fɔra ko bɛnkan ayiwa i ka ka fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ kɔkɔrɔma don dɔɔnin n'o ye an yɛrɛ ka jɛkulu ye CEDEAO ye a wa kan ayiwa i ka ka fɔ olu ka de bɛ ɲɔgɔn kan bɛn a kɛlɛba k'i ka kan kana da la bɛn an kana a kala bara an ma koyi sanction grave kɛlɛba ni ma wa ci kɛnɛ jɔn dira an ma ko kana bara an na dɛ k'o sigi ka fɔ kɛlɛba ko de bɛ boloda koyi novembre kalo tile 7 a bɛ kɛ yɔrɔ masa o min fɔ kɛlɛba mɔkɛ parce que an y'a sama ni ka bɔ soirée bamanan kɔnɔ a ka de bɛlen ninnu ka dugu an ka foli b'a ye hakili ta Isufa an bɛ taa Amdala ye min ye CDT n'o ye Centrale démocratique des travailleurs du Mali ye Isufa olu ye fɛsɛfɛsɛli kɛ pension talaw ni ɲɔgɔn cɛ ka jira k'a fɔ maa min ni ale si ka kɔrɔ ni pension talaw bɛɛ ye ko u ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma ka kɛ an bɛ kalo min na nin ka ɲɛsin ale ma n'o ye mois de la solidarité ye hukumu kɔnɔ la sa u wulila ka se an ka cɛkɔrɔba dɔ ma cɛkɔrɔba min ni ale tɔgɔ ye ko Zena Bagayɔgɔ Zena Bagayɔgɔ u y'a jira k'a fɔ ko ale san 46 de filɛ nin ye a bɛ pension ta kɔrɔ k'a taara retraite la a bɛ san 46 bɔ Zena Bagayɔgɔ Jitumu ka don a bɛ bɔ Jitumu dugu min na o tɔgɔ de ko Bagayɔgɔbugu a yɛrɛ sigilen filɛ nin ye Amdala sigi la an sera kɛnɛ kɔnɔ Zena Bagayɔgɔbugu kosɛbɛ an ka taa n'a ye a ko ni n'a bɛ fɔ ma k'a fɔ ko Centrale démocratique des travailleurs du Mali olu jamakulu de ye nin direction bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani syndicat ni baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ olu tɔgɔ la an ka ɲɛmɔgɔ o de sigilen filɛ Ousmane Cheikh Traoré ale de ye secrétaire général ye bureau membre tɔw nin y'olu ye an mana olu présidenteli kama bi nka aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jama ta wɛrɛ fɛnɛ bɛ sira fɛ ka na mɛ an ko an tɛ se ka cɛkɔrɔba la mɛ an ye 9h de fɔ 9h sera an bɛ na mɔgɔw ka lako tɛ kelen ye komi an bɛɛ b'a kalama an bɛ mois de la solidarité la n'u b'a fɔ a ma ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo o ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɔnɔ ɲina an y'an ŋaniya baarakɛyɔrɔ yɔrɔ la ani bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa min n'o o si ka kɔrɔ ni saratala bɛ ta ye n'o ye pension sara ye maa min n'o ye pension ta san jan ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ɲinini caman de kɛra ka papiyew lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini k'a dɔn o de kɔnɔna la sɛbɛnw na an y'a ye k'a fɔ ko Zena Bagayogo Elhaji Zena Bagayogo ale ye maa ye maa min ka kɔrɔ si la ni retraité caman ye maa min surtout ale ka pension tali bi ni y'an ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ den bɛɛ bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ ma diɲɛ ye fɔlɔ a bɛ pension ta la parce que bi bi in na ale ka pension ta n'i y'a fara ɲɔgɔn kan 76 ka se bi ma san 46 a bɛ pension ta tubabu ko ma ko 46 ans a bɛ ka pension ta o de kɔnɔna la an ko an bɛ ŋaniya yira kɛ ka na ka cɛkɔrɔba fo ka cɛkɔrɔba ka dugawu ɲini
jamana ye k'a ka duwawu ɲini baarakɛyɔrɔ ye k'a ka duwawu ɲini anw yɛrɛ ye k'a ka duwawu ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen ye maakɔrɔ min ye san 100 ni kɔ sɔrɔ n'o y'a fɔ ala ye a bɛ komi n'a fɔ ne ye telefɔni ta k'an dɔ wele a bɛ kɛ ten an ye min kalan an ye min mɛn karamɔgɔw da o de kama ne faw ni ba minnu bɛ yan ani zena den minnu bɛ yan zena ayiwa mɔden minnu bɛ yan an nana ka na o foli de kɛ sɔgɔmada in na ŋaniya yira don k'a dɔn k'a fɔ zena bɛ yan o de kama télévision soba an ko an tɛ télé wɛrɛ wele ORTM jabarani de bɛ wele o de bɛna ka na zena ta k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko zena bɛ yan wa zena ye baara min fɛnɛ kɛ o ka dɔn k'a dɔn k'a fɔ maa don maa min i joli di k'i nin di mɔgɔ min ye marakala pɔn jɔ o tɛ mɔgɔdenni ye dɛ mɔgɔ min ye guerre mondiale kɛ o tɛ mɔgɔdenni ye dɛ mɔgɔ minnu ye Mali yɛrɛ sigili kuma kɛ o tɛ mɔgɔdenni ye an bɛ kuma dan nin yɔrɔ la barisa kuma bɛ mɔgɔ dun Isufa kumaw kɔnɔna la seereya dɔw yera ka yira k'a fɔ Zena Bagayɔkɔ a denw ni a mɔdenw ka fara a yɛrɛ kan u bɛ taa fɔ mɔgɔ 200 la an ka jɛ k'o lamɛn. A k'o lamɛn. denw n'a mɔdenw fana bɛɛ yan an yɛrɛ ye mun di nombre yɛrɛ a denw o ye mɔgɔ 10 musoman 15 musoman 11 ani cɛ 4 mɔgɔ 8 banna o mɔgɔ 27 mɔgɔ 8 banna la donc an ye jateminɛ a ka famille yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an ye calcul ka mɔdenw n'a tulomasuman n'a fɛnw mɔgɔ 100 papier yɛrɛ bɛ ne kunna an sera ka min dɔn mais saya b'u la fɛnɛ ka da Isufa o bɔlen kɔfɛ Zena Bagayɔkɔ u ko ko a ka dubabu don Zena Bagayɔkɔ a kɔni a ma se ka dubabu don nka a kumana dankuran kelen an ka jɛ k'o lamɛn ka sababu kɛ kɔrɔ n'a tagabolo bolo a sera ka dɔɔnin fɔ an ye. Yɔrɔ bɛ yen ne ɲɛ lafinna ɲɛ tɛ ko la bilen fɛn min ɲɛ bɛɛ lafinna ni kebe kunun mɔgɔw ye kan bɛ don mɔgɔ kunna dɛ kan bɛ don ko wuli ni min ye ni ye ne ye ɲɛmini kɛ k'a bila yɔrɔ na ni mɛra jamana ni bɛ jamana min ye a tɛ to janfara o tɛ malo tɛ to janfara dɛ a kɛra na i b'a la minɛ dɛ n'i b'a la minɛ i t'a la kɛlɛ dɛ. Isufa cɛkɔrɔba san 100 ni kɔ ko Mali tɛ to janfa la a bɛ débrouiller ko n'a kɛr'i la k'i b'a la minɛ ko n'i m'a la minɛ k'i t'a la kali Zena Bagayɔkɔ nin kɛra ka kuma cɛkɔrɔba Ala ka si d'a ma amina Ala ka ninnu mɛn kɔrɔ ka dugawu kɛ jamana ye amin jamana bɛ degun min kɔnɔ bi teriba bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kosɛbɛ bɛɛ k'i seko kɛ awɔ Ala ka jamana in bɔ janfaw bolo amina n b'o de fɔ don o don koyi cɛkɔrɔba m'a fɔ nin wa kosɛbɛ k'a tɛ to janfa la k'aw Mali tɛ to Ala kana an ka jamana to janfa la yarabi ama kɛlɛba jumɛn dɛ babu ɲangan an bɛ taa i ka bɔ éducateur du niveau awɔ kɛlɛba n bɛ n bolo yɔrɔ parce que dɛsɛbɛ a ka bisimila ninnu bolo awɔ parce que n bɛ na ade a ko ni i ka dɔn ka fɔ faransi ninnu ye jamana minnu bɛ an mara ka tɛmɛ kɛlɛba samake a ko bi ninnu ye filifilibi ye o bɛ jamana min ani faransi cɛ kɛlɛba ko a filifilibi k'a gɛlɛyara kosɛbɛ koyi kɛlɛba fu sara ye i ka dɔn ka fɔ faransi Hollande awɔ n'ale kɛra faransɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ faransi awɔ ninnu bɔra bila sɛbɛn awɔ ni o tɛmɛnen Mali ani ale cɛ koyi ni i ka dɔn ka fɔ a waati la ni jamana maraba ninnu tun ye i ka dɔn ka fɔ président par intérim Jɔnminda Tarawele awɔ ko o ni a y'i ka dɔn ka fɔ o ni François Hollande
i b'a ko bolo da waati min na olu de kɛ walasa Faransi a bɛna dɛmɛ se Mali ma a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko Faransi ko gɛlɛya sera sofurukun na wa a tɛmɛn'o kan koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi Faransi a ye wele bila jɔn min ma o kana kuma a Mali ninnu kɛlɛba ko o kɛra i kana k'a fɔ Faransi Hollande ye a ko a kɛra kun min koyi n'i ye Faransi jabaranin lajɛ Hollande a bɛ wuli ka jɔ la koyi a ko Sogɛli Kulibala Mayiga bi jamana premier ministre nka ko basi tɛ ka kuma ninnu na koyi u ye kuma fɔ Faransi ma a y'a bɛnna koyi a ko mɛ bi ni e b'a fɔ Faransi kasa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a ko an ma se dugudugunin ma koyi si le premier ministre veut que la France quitte qu'il le dise clairement. Irba a ko ni fɔ télévision na sanfɛ koyi a ko ni i ka dɔn k'a fɔ Mali marabaaw ye bi Mali yɛrɛ premier ministre Modibo Sogɛli Kulibala Mayiga ni n'ale ka wuli ka jɔ a n'a ka kumaw ka ca bi kosɛbɛ awa k'a ɲɛsin Faransi ma a ko a sigasi t'a la n'a bɛ fɛ olu ka sa kɛlɛba ko sigasi t'a la koyi olu mana u yɛrɛ ye u welela de koyi u welela Mali min fɛ n y'o fɔ sisan a ko bi n'a ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Mali hakilina wɛrɛ b'u la ni mara ye ka kɛcogo yɛlɛma ni Wagner ye ka na n'o ye awa nin bɛɛ lajɛlen ye Faransi Hollande ka kuma fɔ ye a ko sigasi t'a la a ko olu ka labila wa ka labila ni jɛlenya de a ye taa ka bɔ Mali ɲamaw da min ye Sogɛli ko ne y'a fɔ bi bɛɛ a ko ne bɛ kasa jɛ koyi n'a ka ci filɛ o kɔni o ye dɛ k'a fɔ k'a jɛ Kiriba a ko n'a ye olu de Alisa e ka ka fɔ kuma na ko b'a la koyi ko kuma a mana jɛya olu ye a ko bi ni e ka ka fɔ Faransi ye e ka ka fɔ 2010 jamana ayiwa e ka ka fɔ a caman tɛ fanga jamana caman tɛ fanga awa fanga bunsulen ka na se ayiwa Mali yɛrɛ Bamakɔ dafa la Kiriba ko wele de bila la olu ma jamana koyi olu ma olu yɛrɛ ma ko a Kiriba ko de bɛ se ka di Kiriba a fana a ye tiɲɛ fɔ o kɔni o welela de ni ma ɲɛ u bɛ jɛ o mana u yɛrɛ ka jɛ jɛlenya fana a ye taa an t'aw fɛ tuguni o fana ye tiɲɛ sabu an y'a sɔrɔ ni ka bɔ l'université du Niveau kɔnɔ a ka bi bɔli Faransi sɛbɛnba a bɛ an ka foli b'a ye kosɛbɛ an k'i ta indicateur di renouveau kelen ale bɛ n bolo Isufa a ka bi sɔgɔma bɔlen ekɔlidenw u ye sira ta bi ko ka kalanso k'olu sɛgɛrɛ Mali fantan a 4 kɔnɔ bɛn kɛra o de ka bi kɛra don fɔlen ye ni Ala y'o yira an na an bɛ se k'a fɔ sa ko tare ekɔlidenw u ni ekɔli karamɔgɔw u n'a ɲɔgɔn ye ka kow boloda sa walasa san kalanko u bɛ tɛmɛ ni a baaraw ye Isufa bi sɔgɔmada in na n'o ye kɛra o don ye o fana kɛra don ye don min ni an ka lakɔli karamɔgɔw ka syndicat minnu bɛ yen n'a bɛ foli ma ko syndicat des signataires du 15 octobre 2016 ko olu fana ni an ka gouvernement k'u bɛ ɲɔgɔn ye bi dɛ an ka sigi ka fɔ kɛ kura ye Isufa o kɔni y'a fɔ cogo min na bin tuguni kɔni ka sababu kɛ ɲɔgɔn sama bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni école karamɔgɔ ka laɲini ye Isufa o ma ɲinɛ a ko halisa ko ye mun kɔnɔ la sa n'a ma ɲɛ ko l'école bɛ taa bi école karamɔgɔw fana don n'u kantigɛdaw bɛ ɲɔgɔn na u kɛlen don ka lagosili kan minnu fɔ k'o ɲɛsin école ma ko u tɛna évaluation kɛ u tɛna double vacation k'u tɛna o fana k'u tɛna o ko don ba la ko ye o hukumu kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko o b'u da min ye an ka gouvernementkaw ye sa u ka laɲiniw kɛra jumɛn ye ko u ka sigi ka fɔ kɛ walasa u bɛ se ka an ka ɲinan kalanko in ka a la fasa cogo min na a ka se ka kɛ hukumu kɔnɔna sa nin lajɛ in sa o de bɛna kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bi walasa u bɛ se ka kuma karamɔgɔ ninnu kɔni olu kɔni ko k'olu kantigɛda kɔni ye ko article 39 dɛ ko ani statut particulier des enseignants ko o kɔni ko gouvernement fana kɛra k'a fɔ kan wɛrɛ b'ale da k'olu b'a fɛ ka min da yira u la ko o ye indemnité ye prime ni indemnité k'u bɛna o de fana ɲɛfɔ u ɲɛna o laɲini u fɛ u bɛ to k'o di u ma nin kɔni ɲɔgɔn sama ye u ni ɲɔgɔn tɛ sa yanni lajɛ ale ka kɛ bi ni sini ma n'an ye kunnafoni min sɔrɔ a jaabi la an n'o da fasoden tulo kan Basiri ale bɔra Bala Sumayila Tarawele ale ka
ale bolo nɔ don ka bɔ Indicateur du Renouveau ka bi bɔlen kɔnɔ Isufa. Kosɛbɛ Bala Sumayila an ka foli ba ye Keriba. Keriba babu ɲana koyi. Keriba ninnu bolo yɛlɛma. Aw bɛɛ bɛn. Ninnu a ka bi bɔli. Fasiri sɛbɛnba Yusufu Sangare. Awɔ. Fulakɛ a ko an ka taa i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ. A ko bi. Ni i ka dɔn k'a fɔ Sofi Petrolin. Awɔ. N'ale ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ wale n'a ye muso minnu bila. Faransi ka musoba minnu n'a bila la. Awɔ. Keriba n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ani Sumayila Sise. Awɔ. Wa Keriba k'olu bilala ɲɔgɔn fɛ koyi. O kɛra. Keriba. Isufa. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. A ko min i ka dɔn k'a fɔ Sofi Petrolin ye. Awɔ. Keriba ko a bilali waati. A ko a wulikajɔw k'a bonyana kosɛbɛ koyi. Wulikajɔ minnu n'a kɛra ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Laji Ibrahima Keyita. Awɔ. Awɔ a ka fanga fɛ fɔlɔ koyi. Ani service renseignement minnu tun bɛ yen nɔ. N'o ye Musa Jawaraw ye. Keriba DG k'u ka wulikajɔ ka kun bonyana. Awɔ i ka dɔn k'a fɔ Sofi Petrolin. Awɔ ale ka bilali. Ko o nana ayiwa i ka dɔn k'a fɔ o nana fara Sumayila ka bilali kan. A ko de ye Sumayila ko de y'a minɛ kosɛbɛ koyi. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. A ko min i ka dɔn k'a fɔ Faransi ye. Keriba olu tun bɛ wulikajɔ bolo da. Awɔ u ka maa minɛlen ninnu. N'o ye Sofi Petrolin ye. Keriba ko o fara Sumayila ko kan koyi. Awɔ Laji Ibrahima Keyita a waati. A n'a ka jama marabaaw k'u y'a jateminɛ k'a fɔ. Awɔ i ka dɔn k'a fɔ ni musoba in a mɛn'u bolo kosɛbɛ koyi. Awɔ ni Sumayila kelen nana bila ten. Keriba a ko k'a na kɛ fuluku ye Faransi ani Mali cɛ. Ni Faransi ɲɛmaaw ye. Awɔ u ye kangarigɛlɛnw da a waati koyi. A ko Laji i kana to Sumayila ka bɔ ten koyi. Awɔ ka Sofi t'u bolo yen nɔ. An fana ka ma b'u bolo a mɛnna. Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ o wulikajɔw ye. Awɔ bolo yɛlɛmara. Ni Laji Ibrahima Keyita ye. A nana o ko ta sa ni k'a confier. Awɔ i ka dɔn k'a fɔ an ka député dɔ la. Awɔ n'o ye Kidali yɛrɛ député ye koyi. Agi Bibi. Keriba Samake awɔ o n'a ka siraw. Awɔ u ye don ka bɔw daminɛ. Awɔ i ka dɔn k'a fɔ ani i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw a ma taa k'u to koyi. O waati kosɔn ni i ka dɔn k'a fɔ DG yɛrɛma donna o fana kunyala koyi. Ni i ka dɔn k'a fɔ Abibi. Keriba ko ale yɛrɛ kɔni Faransi de y'i bolo da ka k'i bolo ɲɛsin a ma koyi. A ye nin ta koyi. Ni ale bɛ négociation caman ɲɛ dɔn koyi. A ko yala Abibi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ. A ko ani Yaga Agale k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn. A mɛnna kosɛbɛ koyi. N'Ala ma jan u ye denmisɛnnin yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi. U dɔnbaga jɔnjɔnw don. Keriba Samake a ko ni i ka dɔn k'a fɔ Faransi ye. A ko Laji aw ka ko ka suma. Awɔ a ye nin cɛba in bila ka taa joona. Awɔ ale n'a ka réseau. Keriba u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ. Ni i ka dɔn k'a fɔ an ka otages ye. Olu ka libéré koyi. A ko hakili jiginna koyi. N'i y'a ta k'a lajɛ min i ka dɔn k'a fɔ Abibi. Keriba k'a ka wulikajɔw. K'o kɛra sababu ye. Min i ka dɔn k'a fɔ maa minnu n'olu tun minɛna 2010 Niger jamana kan koyi. Keriba a ko ale ka négociation a ko le kɛra sababu ye ayiwa n'i y'a ta jateminɛ olu bila la koyi. A ko bi n'a ko bɛ négociation fɛn kɛ jamana kɔnɔ fan fɛ surtout i y'ali ka côté la ni ma tɛmɛ Abibi fɛ Keriba ko a tɛ ɲɛnabɔ koyi. A ko Faransi yɛrɛ de ye nin ci di Laji Boubacar Keyita n'a ka maaw ma. O tuma a y'a kɛ joona joona a ka nin ko bɛɛ lajɛlen di Abibi ma. Keriba u dira Abibi ma min na. Keriba ko nana bɛn ni awa coup d'état fédéré koyi. Laji ka fanga o dafiri la. Ni ka dɔn k'a fɔ Bandawe a n'a ka vice président Assimi Goïta olu jɔra o wulikajɔ kelen nɔfɛ k'a ye k'a fɔ nin ko bɛ nin ka nɔbɔ koyi. Faransi ye min fɔ an ka taa o sira fɛ koyi. Abibi e ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ DG ɲɛmaa kura. A ye tɛmɛna ka bara ye koyi. Service renseignement ko b'aw bolo kaban. Keriba a ko min kɛra ayiwa baara ye sa. I ka dɔn k'a fɔ bɛnkan fɔlɔ tun kɛra. Awɔ maa 100 ani maa 80. Awɔ min i ka dɔn k'a fɔ bamanan wale makɔrɔw ye. Keriba minnu bɛ kaso la an bara. Ko olu dɔw bila. Keriba ko ayiwa bɛnkan tun y'o ye. Mais à la dernière minute min i ka dɔn k'a fɔ bamanan wale maaw ye. Keriba ko ayiwa i ka dɔn k'a fɔ olu nana ni kuma wɛrɛ koyi. Maa min b'aw bolo yen nɔ maa 200
ani ko be nyongo ambole no fe sitan koy make mani bisegin anto o kuma la tuguni koy make me plan ko kiriba ako ni ata kalaje make me plan ko o diru makoy o to mumba ko daka na fulo muba ko daka ako bi ni ata kalaje ako ni kalo ka fo jalo amiri ka wulika joka bombi koy sabu amena koy ka fo jamana be gela mi mono bi mali ani francike gela mi mbembi akwa mena fando fe ako so fi petrole ka be ko o kote o keba o adundu na chogoji autorité ta kala anama chogoji yala na chilawa kabla ko ni alta kalaje ni so fi petrole nye pour sama de ko sika sitala koy fa tubira ka ke silama o kote o ko habo bolo de kayano anama chogo mina na chogo man don koy mariam ko mariam so fi mariam petrole o ko ni alta kalaje ni ni so fi petrole mariam ni yesa keba atundugo ay way karo ka fo ni gendarmerie keba ko luka wulika joka bo ako no fe bi ko sebe o wakati sege da kan koy kan koy feze ali bi na volo min dona adave no ye beaucoup de milliards ye o dollars keba o nyekele mando o ebini restaurant chugo di tuguni ini autorité o mabbe ala keba ko ni wala min na ko na flibe mo la bi koy ako ale wulika jole ko bi ni so vi petrole nye awai karo ka fo gendarmerie abeka ni daka kwaziri ina jamani ka bole malengo no akabi bole kiriba no isufa minye ikalo ka fo okunala alisa ni ka joke ni ngada monoko kauka anora ni ko bi kiriba segende jamana kono kero be jamana donka debu min ben no ye chef de la vie ayi ni ali tengo ay way karo ka fuma chamana on nan sira ka minga mala bi amwe olane o maforo nya di e kalo ka fo dan magina no ne re koroke dan ayeni ko sira nga je ko la me jama solo Gerambe jamana kono ansira do jamana doma wakilna tawta bi gerambe jamana ngono di aboran ni mune gera bankambi balma ke bankere sa bena to na jamu fo o abe min do gera na bena do fon yala balma ke nula amba nula eretle na amba ba be fu ne to tijan mangara dani ngabo to ngoro bu ne tungaranke nan lenga bo tunga fenye jamana intakabulu laje ya be balu ku kambi ni ya sege ka laje mali geleya be damne na rebellion ko ina na boyno ka ke ko independentiste donc olumun ko nyaw nyakamina ko anye bala ko saina u commencera ka anga balo fe boyoro munu na ka dugu bawla soro u commencera ko lu attaquer donc on be minini fama u fe nu sira ka yoro miminu la ko mi la bay na u ye minge nyono marala u ka se ko lu yoro assurer anga se ka balo soro balo geleyara mais balo geleya fana a shiti se ka bo jamana marabagaw kun parce que jamana marabagaw de se ka balo gérer mali blala ayere koni min kadi jago kala min ye ko ka kasongo da ka jago ke minanka al ni exonération kera kadi jago kala uma ute a ben jamana kono deun soro nandama fon be kien u bolo suku kono uta seri soro te jamana ka geleya be samia ute nyena na mahine nyogona ka laje ka jamana takabulu laje jago kala ufana uku bulu da udusuka uka fere fon da kacha fen unu be sene mali kono olu tsekasa ni e pomme de terre ni ngali ke kuma dola uba fiye ko kilo kemeni muwan kemeni binani na jigina abechien ubulo uba jigi binani uba soro c'est trop tard donc fo senekela ufana ka laje ka do ka fo ko gele abe jamana kono deunka akera chugo faso be doke me jamana kono deun aw yer jama ube hine nyona jago mana ke chugo tono nyini ya chiyi membe sigi mbali ma utonyo ufana ka gele kula jago kala ka laje ukadoni bo uka jago fauna balo ka gele sogo tse ka sa tulu tse ka sa mi mana wuli ko kele nodo nanya beke kele indu madame nebi kele anga ba asanse gini kola
wakati dɔ kɛra kow nɔgɔyara transition bɛ kɛ kuma min na Sheikh Modibo Jara fɛ o y'a sɔrɔ kɛlɛ in bɛ sen fɛnw da sera ka nɔgɔya a nɔgɔyara cogo di a nɔgɔyara ni mara kɛcogo ye ani ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ ka communiquer problème fɛn fɛn b'an da la an tɛ fɛn fɔ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ bɛ fɔ walikan na walikan min don tubabukan don a kalan na mais jamana kɔnɔden min t'a mɛn o de ka ca ni min b'a mɛn hali jago sira kan i bɛ exonération ko kuma fɔ jamana kɔnɔden min t'a dɔn exonération kɔrɔ ye min ye o de ka ca ka tɛmɛ min b'a kɔrɔ dɔn kan n'an m'a lajɛ an ka fɛn dɔw fɔ an fa kan na jamana kɔnɔdenw ka se k'a faamuya tamati n'i y'o lajɛ ko tamati den kelen a bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ dɔrɔmɛ 15 dɔrɔmɛ 10 a ne fa e yɛrɛ k'a lajɛ balo ka gɛlɛn o kan kan dɛ sara tɛ mɔgɔw ye o tuma na an b'a ɲini min fɛ n'o ye Asimi Goyita n'a ka mɔgɔw ye u ye baara minnu daminɛ u k'u jija a fɛ pour que don dɔ la jamana bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔdenw ma hadamadenw ka siran ɲɔgɔn tɔɲɔ ye ɲɔgɔn tɔɲɔ o de bɛ Mali tiɲɛ na. N'i y'a ye Mamakɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaaw waati dɔ la u bɛ commerçant dɔw wele ka prix dɔw fɔ u bɛna prix dɔw fɔ hali an ka telew la u bɛ sigi ka fɔ minnu kɛ bon a jaabiw tɛ wuli ka bitigiw lajɛ ka sugukɔnɔlaw lajɛ a ko la de wa ou bien u bɛ prix minnu fɔ télé ni radio la o prix olu tɛ masira sugu kɔnɔ mun b'o kɛ. min b'o kɛ parce que an bɛ jamana min kan an bilala an yɛrɛ ni jamana kɔnɔden bilala a yɛrɛ ye bɛɛ b'a fɔ k'i b'i sago kɛ Mali tiɲɛni daminɛna ni démocratie ye parce que u y'a fɔ jamana kɔnɔdenw ko bɛɛ jɛ fanga bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga la fanga place bɛ yen jamana kɔnɔdenw place bɛ yen ni aw y'aw ka prix fɔ arajow ni telew la jamana kɔnɔdenw y'a mɛn n y'o de f'i ye sisan ko exonération in kɔrɔ ye min ye mɔgɔw t'a kɔrɔ dɔn a fɔlen don tubabukan de la n'o tɛ ni ka sɔrɔ bamanankan don bɛɛ kun y'a kɔrɔ dɔn o dara fɛn minnu kan sɔngɔ bɛ sɔngɔ la n'u y'o y'a kan ni jamana kɔnɔden bɛ jɛra ka wuli ka kɛlɛ kɛ a bɛ dabila jamana min fana bɛ prix di ale t'a suit u tɛ taa bitigi la u tɛ ɲininkali kɛ bɛɛ b'i sigilen to i ka bureau kɔnɔ a fɔra n ye ko prix ɲɛ nin de ye mais u yɛrɛ tɛ sugu kan pour que malidenw ka lafiya n'u ye prix fixé u ka mɔgɔw denmisɛnninw ta ka u bila enquête la sugu kɔnɔnaw la pour que minnu t'a kɛ ka ɲɛ u ka ɲangi bari olu b'a fɔ u ye prix kɛ nin ye o kɔrɔ k'u ye exonération de kɛ o exonération nafolo bɛ bɔ faso jiginɛ de la n'o bɛ bɔ faso jiginɛ na jamana kɔnɔden bɛ nin yɔrɔ don n'a yera k'a fɔ ko mɔgɔ min ma sariya bato ni sariya batora i kan min y'an ka ko gɛlɛya yɔrɔ ye sariya tɛ bato a bato cogo la an bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ. An b'a ye fana commerçant dɔw fana olu bolo ni faamaw tɔgɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo faamaw tɛmɛna olu ka commerçant don bi fana faamaw olu ka commerçant don est-ce que a bɛ se ka contrôle bɛ se ka kɛ nin cogo la. o de la contrôle tɛ se ka kɛ o parce que n y'o de f'i ɲɛna parce que bi an tɛ faso ko la o jagokɛlaw o politiki mɔgɔ minnu b'u nɔfɛ o u bɛɛ ko n yɛrɛ n'i k'i yɛrɛ ka faso to yen e tɛ se ka ɲuman kɛ o de gɛlɛya bɛ Mali kan fo malidenw ka ladamu jamana ko de la min tɛ yɛrɛ ko ye n'aw ye kuma min fɔ aw k'a kɛ n'aw ye min bila min na n'a m'a kɛ aw b'a wuli ka bɔ yen ka sanction ta bɛɛ k'a dɔn sanction min taara a tigi kama n'o dɔnna koɲɛw bɛ nɔgɔya mais n'a fɔra ko malo sɛngɔ jiginna ka kɛ 45 ye e bɛ taa sugu la i b'a sɔrɔ yɔrɔ labɛn 60 la o kɔrɔ ko jamana de kɔnɔdenw y'u se kɔ mais jamana marabagaw u kan ka minnu bila a ko ɲɛ na olu m'u ka baara kɛ a kɛcogoya la mara kɛcogo de man ɲi mara kɛcogoya in de man ɲi fo a ka dɔn de ko fanga kan ka bonya sariya kan ka bonya ni fanga ko pétrole ye dɔrɔmɛ 50 ye aw bɛ mɔgɔw de bila k'a lajɛ maa ma n'i m'a kɛ dɔrɔmɛ 50 ye o tigi ka minɛ n'o daminɛna sisan nɔ jamana bɛ marché fo jamana ka suivi de kɛ a ka baara bolo la n'u ye min décider jamana kɔnɔdenw ye ka bɔ télé la k'a fɔ u k'u jija u ka maaw bila min bɛ o surveillance kɛ sanction min kan ka ta a ka ta bari an bɛ yɔrɔ yɔrɔ sanction baliya don maliyɛn tɛ siran tugun maa si tɛ fanga bonya bɛɛ siran tɛ siran ko kun jumɛn na ko bɛɛ jɛ fanga bɛɛ dun tɛ se ka jɛ fanga la démocratie fɔr'u ye ni tɔgɔ ye min t'a tɔgɔ ye bɛɛ bɛ jɛ fanga la bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga la o n'o tɛ an bɔra fanga dɔ kɔnɔ sisan nɔ
ni bɛɛ kun jɛlen don a la ni bɛɛ jɛlen t'a la bɛɛ kun ɲɛ b'o la o kumana ala k'an kisi o ɲɔgɔnna wɛrɛ ma pour que jamana ka ɲɛ minnu bɛ yen an k'u dɛmɛ